Nɔsi tɔgɔ yɛrɛ fɔli man di ne ye, sabu Nɔsi ye ne danbe bɔ n na dugu in na. An famana ma dɔɔni, sabu n ka an ka ɲɔgɔn ye laban na, n ye Ala ta f'a ɲɛna, ka gɔn tigɛ f'a ɲɛna, a ye ko mun kɛ n k'a ma bɛn ma. Donc a bɛ tile damadɔni bɔ sisan, n'a ɲɛ ma kɛ naani. Ɔ n'i taara Zara fɛ yen. I bɛ ko ko la nin bilasira dɛ, n'o tɛ n'i ma nin bilasira, nin bɛna na i ka furu, a bɛna n'a sa. Ne kɔni ɲɛ b'o yɔrɔnin na. Yɔrɔ k'a gɛn yɔrɔ. Ne kɔni ɲɛ b'o la. Cogo cogo i kan ka fɛɛrɛ kɛ. Ɲɛ b'a la dɛ. Bilasira. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw bɛ? Tɔɔrɔ t'u la. I ka denbaya? Bɛɛ bɛ yen. Nse. Aba, i yɛrɛ dun? Eh, baasi t'an na, an bɛ Ala. Eh, i cɛ dun? Eh, a dalen don. Dalen don. Awɔ, a dalen don. Mun nana b'a la? Awɔ. Komi a dalen don, o tɛ baasi ye. Eh, o don a ye ci dɔ fɔ n yɛrɛ ɲɛna. Awɔ. Kuma in ma bɛn ma. Donc ne sen bɔ n kɔnɔkɔrɔ ka se yan. O ye kuma jumɛn ye? Eh, i ka denko. I ka n'i ka denmisɛnninw kun ka ko. Sabu a ko n ma ko i b'a la ka denmisɛnninw tɔɔrɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la i denkɛ, i denkɛ fɔlɔ. Wagati tɛmɛna, n'i hakili b'a la, i ka denko kun gɛlɛyara. I y'a kuma fɔ an ɲɛna. Awɔ. An y'a kuma lase misiri la. Ala ni limaniyaw, an ye den sɔrɔ, denkɛ k'o d'i ma. A wagati kun tɔɔrɔlen don. Ala nana ka na ye, o nɔgɔyara. Ɔ bi fana, o Ala kelen to a ka masaya la, ka den nɔgɔya i ye. A ko ko bi i kelen bɛ ka den tɔɔrɔ dɛ. Aa, o ma bɛn ma dɛ. K'i bɛ ka den siri k'a ni d'a kun na. I y'a kɛ komi si jeli tɛ tuguni, parce que i ye dɔ sɔrɔ. A ma diya n ye, a ma bɛn ma. N ko n bɛna k'a f'i ɲɛna. Den, e den don. An y'a d'i ma i k'a don i sogo ni golo de cɛ. Maa tɛ den di mɔgɔ ma dɛ, Ala de bɛ den di mɔgɔ ma. I kun ye den don i sogo ni golo cɛ cogo min na, a ka di n ye i ka continuer ten. I ka sabali yɛrɛ de. Den y'i den de. I n'a fɔ filanan yɛrɛ y'i den ye cogo min na. Ko n bɛn'o de f'i ɲɛna. I ka sabali. A bɛ se ko dɔ la, i bɛ dɔ to. O ye nakun ye. Eh, Buwa Kalifa. Naamu. O diyara n ye, o bonyana n ma. Eh, Buwa Kalifa, e de nana se ne ma ko e bɛ kuma ne fɛ ne denw kunkanko kuma la. Buwa Kalifa, n b'i miiri lajigin dɔɔnin dɔrɔn, an ka segin kɔfɛ dɔɔnin dɔrɔn. Buwa Kalifa, e denmuso ka denko la, ne kumana ni e ye, i ye min fɔ ne ma, i y'a mɛn, i hakili b'a la. I hakili b'a la. Buwa Kalifa, jɛ bɛ se mɔgɔ ladi la dɛ. Jɛ bɛ se mɔgɔ bilasira la. Ɛɛ, i ka kuma de don. Ne ma miiri n cɛ Bafin ma, n fana tun bɛ kuma f'i ye bi, i ma sigi ni min ye. Den dira ne de ma, a kɛra ne ta ye ka ban. Marali min kan ka d'a kan, ne b'a mara ten de. E yɛrɛ m'a fɔ ten, ko ni mɔgɔ, ko ni m'i den mara bi, ko mɔgɔ wɛrɛw b'a tiɲɛ k'a d'i ma. E ye jɔn lamɛn? N k'e y'a k'i ni dungɔ de ye. I m'a fɔ ne ɲɛna yan ko e b'i den lamɔ, e b'i den lamara lamarali cogo min ka di i ye, ko n'i ye mɔgɔ lamɛn i den marali la bi k'a tɛ mara. E m'o fɔ ne ɲɛna. Buwa Kalifa, n fana bɛ n den mara mara cogo min ka di n ye yaasa a kana tiɲɛ ka jan. Awɔ, mɔgɔw k'a fɔ ko ne ka jugu, mɔgɔw k'a fɔ ko n bɛ ka Musa minɛ minɛ ko juguya la. Awɔ, ne jɛnna n'o bɛɛ ye, mais ne bɛ Musa mara yaasa a kana kɛ mɔgɔ kolon ye don dɔ la ne tɔgɔ ka fɔ. Awɔ, wa a ka di n ye cogo min na, n b'a mara ten. I m'a fɔ ko Bafin de y'a f'i ɲɛna, o Bafin kelen fɛnɛ bonya de kama Kalifa, n fɛnɛ b'i to yen bi, sinon n bɛ kuma f'i ye, walayi kun b'i yɛrɛ lajɛ. Ni Bafin wulila, n b'a f'a ye, ni bɔra yan. Ayiwa, ne ta ye ladili ye. Jɔn ta ye se ye. N'a wulila, i bɛ n ka foli f'a ye. A bɛ ɲɔgɔn yɔrɔ dɔn. E Buwa Kalifa bɛna fɔ k'e bɛ ne lasigi ko ka ne ka du kɔnɔ kuma fɔ ne ɲɛna ko ne den ko, ko ne bɛ ka min kɛ k'o man di e ye. O bɛnnen b'e da kɔnɔ. Buwa Kalifa ye lamaloyali da ne kan yan. A don n'a sɔrɔ ne ni mɔgɔ de tun bɛ so kɔnɔ yan nɔ, fɛn min ne tun bɛ n bolo fila da n kun ka kule. E ma fɛn tɛ mɔgɔ lamɛn i den lamarali la. N'a ka d'aw ye kare kɔnɔ, min ka d'aw ye a y'a fɔ. Hali sini ne tɛ n ka bajɛ bila Musa ye fo ka dugukolo meleke. Ne jeli ye Musa ye, ne jeli tɛ o. N k'an tɔgɔ sɔrɔ o da kɔnɔ cɛkɔrɔba lankolon. Nin diɲɛ kabako ye. E nin ye Bafin muso Lala, an bɛɛ yɛrɛ tun bɛ ka mun hinɛ minɛ u ka denko la, e bi nin y'o sababu ye. Allahu akbar, sisan muso tɛ dɔn ka ban. Bija, somɔgɔw dun? Kɔri baasi la? Somɔgɔw dun? A kɛra fama ye dɛ. E Bɔkalifa, o kɛra koyi. N'i taatɔ ye min? N bɛ ka taa n terimuso Lala fɛ yen nɔ. Terimuso Lala? Awɔ kɛ. Ee terimuso in kɔni, ah ok, a bɛ so kɔnɔ yen. A bɛ yen nɔ. An yɛrɛ dun, a kɛra fama ye dɛ. E walahi o kɛra Bɔkalifa. I balila ka tunun dɔrɔn. E walahi n tununna voyage. Ah, an sina kɛ ko dun. Ah Bɔkalifa, an kɔni ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ, fo n'an dɛmɛ ni duwawu ye o ko in na. Ayiwa, n y'a mɛn. An dɛmɛ ni duwawu ye dɛ. N'Ala sɔnna, tile fila in na, n bɛ taa bɔ i la. O bɛ diya n ye Bɔkalifa. Awɔ, o bɛɛ b'a mɛn. I ni baraji. Nse. I da wuli. Zoli. Ça va? Kan nini? Ah, denmisɛnninw. I sigi. Tile dun ka farin. E walahi i ka farin denmuso. Ee, na an sigi kɛrɛfɛ. Amara kɛra fama ye sa. O kɛra. Ko bɛ cogo di? I dun ye tile cɛ. Ni dɔɔnin cɛ. I bɔra min? An bɔra sugu la. Bɔra sugu la. Awɔ. Kɛra fama ye sa. I yɛrɛ b'i ka don ka san dɛ. Yɔrɔ dɛ. E terimuso a ko cogo di? Ee. Dɔɔnin dɔɔnin. Terimuso, ne yɛrɛ dontɔ sisan ne ni Bɔkalifa de bɛnna. E n'a bɛnna? Ne n'a bɛnna, a bɛ ka bɔ yan nɔ. A bɔra yan de. N'i sigi ne da la yan. Dogo dɛ, denko dɛ, Musa dɛ. A fɔra n ɲɛna k'i tɛ k'a minɛ ka ɲɛ dɛ. K'i bɛ ka juguya kɛ ka ta k'a sɛgɛrɛ dɛ. Kini tana kini kana, n ko Bɔkalifa o bɛnnen b'i da kɔnɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la o bɛnnen tɛ. Bɔkalifa ye kɔrɔkɔrɔ lamɔlen tɛ ne k'a den ka ko la yan nɔ. A muso yɛrɛ dun? Bɔkalifa muso? Awɔ. Depuis a y'a denmuso nin gɛn, Bɔkalifa muso taara. Fo bi, an tulo ma don kibaruya la, kuma tɛ k'o y'an ɲɛ la bilen. Kana nin fɔ. Walayi. O la sisan n'a bɛnna, a filɛ ka ne ɲininka n'i ka cɛko ni fɛn ninnu. Ne yɛrɛ fɛnɛ ni ye démarche dɔw bila a la. Terimuso. Fo ma. Ee. N ma n kɔfilɛ sa, mais n b'a dɔn a bɛ sɔn ka kɔfilɛ ka n lajɛ. Yɔrɔ. I dun fana n'a ka kupulu bɛnnen don. Ah, ni ne b'a bolo. Muso t'a kunna terimuso. T'i basi. Ayiwa, an ka duwawu kɛ. Ee, nin dagawuli filɛ sa. A banna dɛ. E mais n terimuso, n dusu kasilen don. N terimuso dusu ka di jumɛn ye? I b'a kalama depuis ka cɛ ye kuma in fɔ ne ɲɛna kunun fo bi. Ee, hali ne ma se ka sunɔgɔ. N terimuso, n'i ma ne dɛmɛ Musa ko in na. Aa, tiɲɛ yɛrɛ la ne dabali bannen don dɛ. N terimuso, ne tɔɔrɔ ne bɛna solution sɔrɔ Musa ko in na. N terimuso, ne kɔni solution dɔ bɛ ne bolo. O ye jumɛn ye sa? A bila du baaramisɛnnin bɛɛ laban. N'o ganna la kɛ, a bɛ taa. N terimuso, i m'a faamu. Tellement que cɛnin ni a muɲulen han, hali ne ni bila an ka du baara bɛɛ la, ka tila k'a ba dɛmɛ walo, a b'a kɛ ka tila k'a ɲuŋuri ka ne bonya ka da o kan. An tɛ sonyɛni ko nkalon da la, n terimuso. Eh, sonyɛni ko nkalon a bɛɛ t'a kɛlɛ ye. I mana sonyɛni ko nkalon da la, ne b'a minɛ k'a ci, o bɛɛ y'o kelen ye o. Ɔ, n terimuso kɛ, n'i bɛ dɔɔninkɛla dɔ dɔn, an tɛ to fiyewu k'a baara k'a bila fiɲɛ fɛ. N terimuso, n'o y'a bila fiɲɛ fɛ sisan, a muso ko bɛɛ bɔ sisan da la sisan, da tɛ don a kun. Ne b'o dɔn. I kɛ pewu. N bɛ n pɛrɛ o la sini bɛ an bɛ se yen. Ni Ala sɔnna a ma. An b'o lajɛ n'o sera ka sira sɔrɔ. An b'o fɛ n terimuso, n'o kɔni ma sira sɔrɔ. O ye kisɛ kelen fili de ye, n'o ko tu a tɛ wuli n terimuso. An b'o lajɛ kɛ n terimuso, o kɔni o n'a ka solution. E Ala n dagawuli, n ko n'o de f'i ɲɛna, n k'e ye ne bitɔn ko A banna dɛ. Muso ko daga.